La monnaie est une étape de sortie de cette colonisation. Ni y'a siɲɛ fɔlɔ de ye a ka bɔ jamana saba ninnu ɲɛmaa dɔ da i yɛrɛ b'a dɔn ko jamana saba in yɛlɛn bɛ tɔn min kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Alliance des États du Sahel n'o bangera Bamako, Burkina, Mali ani Niger olu farala ɲɔgɔn kan ko u bɛ confédération tubabukan na o kɔrɔ de ko jamana saba ninnu bɛna jɛ bɛɛ n'i ka jamana bolomafaraw bɛ to institution bɛ to mais jamana saba ninnu u b'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma politique ta sira fɛ ani lakana ta sira fɛ ani sɔrɔ ta sira fɛ donc confédération in kɔfɛ k'u bɛ intégration économique et monétaire. On peut là-bas voir l'anima. Déjà, voir quel est le jamana sababolo nous djelebo là ou nous jamana duru parallèlement quand Afrique les bien fait ou nous djelebo c'est ça là déjà. Donc nous jamana sabab inde fait ko war blanc. Ko bossi ça kono ou yere ka war blanc. Mais bo kun temene Mali nyama ministre doya fo ani Burkina ministre doya fo ko be jekuni kono alsa moy UEMOA une mais Niger nyama e ni fo ko be akli daga bola o te ko croyé barça kabri ayati bangena ñoñendo nafulu yirwali chugo la donc damake warko ma yere la ko la nabora ndam no be yelema menu ba to nafulu be yirwa ani fond de stabilisation menu ba to fem no be sanga fere no e kori ni sanu ani uranium ye no lu songo yere na ani no songo jimina ko bena ni kololo minni no lu se ka no ba chuga mina o lu fla de fora keren keren yala yala jamana sawa nunu bena se ni warko in korowa yala afanga bula wa no jamana bɛ se ka wari dilan i ka wari dilan est-ce que t'a kɔrɔ jamana dɔrɔn de bɛ se ka wari dilan i ye ka wari dilan a bɛ sɛnɛfɛn dɔw de la n'a bɛ f'o ma ko réserve de change o ye sanu ani devise o ye dollar euro ani wari minnu bɛ se ka taa diɲɛ yɔrɔ bɛɛ n'a bɛ se ka falen ka sɔrɔ kɔlɔlɔ ma bɔ a la donc librement échangeable i bɛ minɛn minnu san kɔfɛ ni o kalo saba n'o o wari b'i bolo réserve la i ka banquesoba kɔnɔ i bɛ se k'i ka wari dilan mais n'o o wari min b'i ka banquesoba kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma banque centrale n'o tɛ kalo saba importation n'o tɛ so kɔrɔ i ka wari bɛ jasɛgɛya mais n'a bɛ s'a kɔrɔ o kɔrɔ ke e bɛ se ka wari dilan i bɛ se ka jukɔrɔma tintin fana donc a bɛ se ka kɛ wari ye mɔgɔ bɛ se ka da min na parce que nafoloko in na danaya de b'a la kosɛbɛ donc je pense que jamana saba ninnu bɛ se ka kɛ min ye Mali ni Burkina ta n'i y'olu dɔrɔn ka sanu bɔlen ta o bɛ kɛ fɔlɔ de ye Afrique Ghana ɲɛma n'i ye kɔɔri ta Mali yɛrɛ kelen dɔrɔn ye Afrique bɛɛ ɲɛ mais n'i ye Mali ni Burkina fara ɲɔgɔn kan o ye kɔɔri caman ba de bon uranium na i b'a dɔn Niger ye wolonwulanan de ye diɲɛ kɔnɔ ani sabanan de ye Afrique kɔnɔ et puis kabiri ni janvier kalo tile 2024 Niger bɛ u bɛ pétrole bɔ u b'a feere kɔfɛ Mali fana bɛna lithium feereli bɛna daminɛ sɔɔni donc jamana ninnu saba kɔnɔ dugukolow jukɔrɔ fɛn caman bɛ yen u ka problème ba ye lakana de ye comme u y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma lakana ta sira fɛ u bɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sɔrɔ fana ta sira fɛ mais pour le moment n'i bɛ fɛ ka bɔ jɛkulu in kɔnɔ i b'a fɔ dɔrɔn k'i bɔra mais ne ma da la ni jamana saba minnu n'a sera o yɔrɔ ma mais a bɛ sɔn ka laban o ma ni bɛn ma kɛ u ka wariw bɛ mara cogoya min na est-ce que kɔlɔlɔ bɛ jɛ ka baara in na yala gɛlɛya b'a la n'i ka wari ni barika b'a la a b'a to fɛnw sɔngɔ tɛ yɛlɛ kojugu u jate kan ka minɛ je pense que jamana ɲɛmaa ninnu bɛ k'o de kɛ nafa minnu b'a la ka to CFA la ani nafa minnu b'a la ka bɔ CFA la soit effectivement comme nous l'avons souhaité une zone de prospérité et non une zone d'insécurité.